an balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lasatuma bi ye araba ye araba min bɛnnen bɛ nazara san o kalo filanan février kalo don bi y'o tile 2 ye ka bɛn san 2022 san ma farafinkalo min y'a sɔrɔ n'o ye laseli laban ye ka sanga ni kunnafoni ye kunungo an balana k'a fɔ jɛkuluba min kan ka sigi kalo yeli kama olu ka sigi kɔni a baaraw ma se ka kɛ ka kunnafoni d'anw ma an yɛrɛ ma kunnafoni sɔrɔ yɔrɔ si kalo yeliko la o bɛ kɛ sababu ye bi kalo tile 30 kɔni ka se k'o fɔ maaw ye sɔni an ka kunnafoni wɛrɛw sɔrɔ o bɛ bɛn san kalo 6nan ma hijira san 1443 san do dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ faransikɛw ka lasigiden tile 3 min dira ale ma bi aw bɛ bɛn ale ka minɛnw cɛli ma ka bɔ an ka jamana kɔnɔ na kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la an ka jamana kɔnɔ bi lakanabaw k'u ye wulikajɔ ka Sikaso marabolo kɔnɔ na ka dankari jariwala tigilamaw daga yɔrɔ dɔw la kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la kunungo tongolongurakaw fɛ kolongo marabolo kɔnɔ na jariwala tigilamaw an balala ka fɔ u nana ye u ni dozolakaw kɛra ɲɔgɔn na o ko kɛra cogo ɲɔgɔn la kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la o kunungo kelen la nɛgɛ kɛ 18 waatiw la u y'u kunda ko kura yɔrɔ min y'a sɔrɔ dura marabolo ye kana dugabu yɔrɔw fɛ u ni dozolakaw kɛra ɲɔgɔn na u ko senfɛ maa dɔ ni tora ni ka maa dɔ jɔngɔ o ko kɛra cogo ɲuman la kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la ninnu de bɛna ka kunnafoni la kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw de bɛna fara nin kan ka lasɔrɔ balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali ala k'a ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka rada k'a fɔ Sikaso marabolo kɔnɔ na an ka jamana lakanabaw k'u ye wulikajɔba kɛ wulikajɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u ma dogo maa si kelen na bi ko jamana lakanabaw kɔni ye wulikajɔ ta Sikaso mara kɔnɔ na ka jariwala tigilamaw ni k'u sosuwa ka dangaru la yɔrɔ caman na yaasa k'o pɛrɛtigɛ d'a ma min ye Abdulkarimu Sisogo ye ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn an ka mara kɔnɔna na kɛlɛtigi n'u ni sɔrɔsiw ka ladɔnnijɛkulu minnu bɛ ka yala bi ka ladɔnni boloda n'o ye kɛlɛtigi ye o donna an ka mara kɔnɔ n'o ye Sikaso marabolo ye ka taa bila fɔ ani Burukina dancɛ la bi an bɛ yɔrɔ min na bi bɛɛ de nisɔndiyalen don ka kɛ sababu ye terroriste minnu tun b'an ka mara la n'o ye yakubabala terrorisme ye a kɛra sababu ye u y'a maa bɛɛ lajɛlen faga olu dɔ fɔ an ka yɔrɔ la ko Tambɛrɛso kulu mɔgɔjugu ninnu tun taalen n'u daga ye ala ni an ka sɔrɔsiw ka wulikajɔ boloda n'o ye kɛlɛtigi ye u wulila ka jɛ ka ka maa fataw fa ka minɛtaw minɛ i k'a dɔn a kɛra sababu ye maa caman wulila ka n'u ka marifa di jihadisiw la an yɛrɛ ka mara kɔnɔna na maa 40 ani maa 3 bɔɲɔgɔnko o nana ka n'a ka marifa di a ka kɛlɛcɛw ma ɲɔgɔnjugu bɛ ka jɔ an ka yɔrɔ la mobili bɛ ka t'u taa yɔrɔ la nin waati bɛɛ an kɔni b'a ta mɛn an ka mara kɔnɔ Abdulkarimu Sisogo ni tun y'ale ka ye a y'a fɔ cogo min na jamana lakanabaw u ye nin baara min kɛ Sikaso marabolo kɔnɔ na o ye nisɔndiyakoba ye jamana basigi lafiya yarabi ala o kuma in bɛ sen na yarabi ala k'a bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an balada k'a fɔ jariwala tigilamaw kunungo dura marabolo kɔnɔ na yɔrɔ min n'a bɛ wele ko Ngolobabugu an balada k'a fɔ kunungo jariwala tigilamaw u ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin dozolaka dɔw ma o yɔrɔw la o kɔni kɛra so ye ni ka dozolaka 2 k'olu jɔngi ka kelen kɔni ni k'o kasara nin na yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma an balimakɛ dɔ bɛ yen nin waati na o yɔrɔ la ye an balimakɛ bɛ min ne bɛ Ngolobabugu u bɛ dura de fɛ an balimakɛ an ye kunnafoni sɔrɔ ko kunungo nɛgɛ kɛ 18 waatiw la ko jariwala tigilamaw k'u taara marifa ci Ngolobabugukaw fɛ ko fɔ mɔgɔ dɔ ni tora la ko kɛra cogo di kunun wulafɛ an ka boso dɔw bɛ yɔrɔ dɔ la u nana boso ninnu wuli k'u mago bɛ Ngolobabugu la donc ko boso ninnu ka yɔrɔ in bila dugu bɛɛ bɛn ka ta n'olu ye fo Ngolobabugu donc olu ti Ngolobabugu tɛ f'a ka bɛn ka ta n'olu ye kunun wulafɛ sa kuma an ka mɔgɔw tɛmɛna u ye mugu wuli an ka mɔgɔw la donc an ka mɔgɔ dɔ mɔgɔ 2 banna mɔgɔ 1 tora la quoi ala ko tiɲɛ kɔni an tɛ sababu foyi dɔ a la n'i y'a sɔrɔ ni mɔgɔ bɛ ka kuma minɛ ɲɔgɔn na o bɛ ɲɛ mais toujours u bɛ n'u jɔ mugu ci ka si dugu ma waati bɛɛ an kɔni an ye wele bila fanga mɔgɔ dɛsɛ hali bi an mago b'u la n'u sera k'an magɛn n'o tɛ u n'a ma ni hakilila min kɔni tiɲɛ yɛrɛ hakilila in a ka gɛlɛn anw ma hali bi an bɛ a fɔ tradition mɔgɔw ye u bɛ an ka yɔrɔ filɛ an mago kɔni an bɛna y'o ye yalima nin ye nin siɲɛ fɔlɔ ye walima nin bɛ to ka kɛ ka ɲɛsin aw ka mara ma de a daminɛ ni bi cɛ a ka ca siɲɛ 10 ye wa bɛɛ la an bɛ fanga wele fɔ a dan ka daminɛ safa fo duguma an b'a bɛɛ wele ne sɔrɔsi kɔni bɛ ka baara daminɛ u ma se an fɛ fɔlɔ an m'u ye wa an tɛ se k'a fɔ ko baara kɔni ma sena dɛ an kɔni sɛgɛnna tiɲɛ yɛrɛ la
an fanga wele ka dɛsɛ ka ko bɛɛ kɛ a dun fɔra ko fanga bɛ baara kɛ n'u bɛ ka baara kɛ kɔni masa ma fɔlɔ dɛ mɔgɔ kelen ni tora ka mɔgɔ 2 jɔngina olu ka jɔngina bɛ cogo di mɔgɔ jɔngina kɔni a bɛɛ galagada ye u ye mugu ciw la de hali bi jamana ɲɛmɔgɔ ko 2 na pour que mara nu ka segin so basi kana jamana kɔnɔ nin tɛ jamana ta la ye dɛ jamana tɛ ka taa nin ka fiyewu anw ka sira kun ye sira in bɛɛ tigɛ sira kelen min an dubabu cɛ dɛ nanu dɔ sira in de la jarisi du dogo ko a ɲɛ ka ɲini kosɛbɛ gouvernement ka magɛn anw tɛ taa fɛ ka faso janfa ka gouvernement janfa fiyewu dabedugu in bɛɛ bɛn ka ta donc o do fo an ka bɛn ka ta tigɛ faso janfa ka tila ka faso kɛlɛ ko nin ma da anw ye fiyewu an kɔni min ɲini aw kunnafonidilaw fɛ n'aw bɛ ka kumaw bɛɛ sa seyɔrɔw la hali bi a ka cɛsiri a ka baara fɛ ala ka baara in ala k'a bolo mɛn na jamana min se ka bila sira o sira kan n'o ye latigɛ ko ɲuman ala k'o latigɛ ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ne tun ye balimakɛ dɔ kan ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi na lafiya yarabi ala ka mali bila sira kan n'an bɔra yen masina marabolo o dugu bɛ yen n'a bɛ wele ko tongolongura an balona k'a fɔ a bɛ kalo kelen bonyanko bɔ bɛ don o don marifakan bɛ bɔ o yɔrɔw la ye u kɔni y'a yɛrɛ ka fulu kɔni ye wele bila ka dɛsɛ olu kamana gɔni bɛ nin waati na fɛɛrɛ balilen ka se ka kɛ ka se k'u bolo magɛn a laban yɛrɛ kununko an balona k'a fɔ marifaciw kɔni daminɛna kununko lazaraseliw kɔfɛ fo ka taa bila surafana don waati la a yirala k'a fɔ ko marifakan kɔni o ma kɔ tigɛ ye yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma min ye mamadu buware ka bɔ tongolongurakaw fɛ ale b'a bolo nɛgɛ ka jɔn ye ne mɔdi ne jamu ye buware ne ye dusuba ka lasigiden tongolongura an ma don na ko bi an ci tɛ se ka bɔ ka taa an ka kuma an ye piyɛri don olu bilara jɔforow bɛ bilala sisan nin waati nin kɔnɔ bon anw de dala sisan yan tongolongura an bɛ kalo kelen dɔɔnin ko bi ni mugu ma ci sɔgɔma n'a ye sɔgɔmada ka lafiya la i bɛ taa sɔrɔ wulafɛ la o bɛ kɛ mankan na a bɛ kalo kelen dɔɔnin bɔ taa yɛrɛ bilasara la an y'a kɛ ɲɔgɔn na aw nana an dala kɛnɛ cɛ an y'o jaabi u y'a tigɛ o la fitiri fɛ an tila k'a daminɛ kɔrɔ furusa fana dun an b'a la wa an b'o cogo la sisan halisa an sigi b'an ka dangu de la dabɔ ye sɔnna tan an bɛ siya ɲɛna su ni dugu jɛra fajiri fɛ dɔw bɛ taa seli dɔw bɛ tila ka na an b'an sigi o cogo la fo ka taa su ko sibiri tɛmɛnen na u y'an ka maa dɔw minɛ o na le binaka ye damani kulubali u taara minɛ ka jabaforo kɔnɔ halisa mɛ ye wɛrɛba dɔ b'an ni kɛɲɛ ka denkɛ cɛ kunsan kɔrɔ olu 2 don an b'u fɔ an b'u bɔ dɔn an kɔni bɛ laɲini min kɛ sisan n'a sɔrɔ an kɔni k'an ye fasoden ye k'an an bɛ nisɔngɔ sara k'an ma jɛn ko u ka an goloma gɛn parce que suman minnu b'an bolo an b'a la k'u feere k'u don minɛnw la ka sɔrɔ k'an ladɛmɛ an musow ka jaba olu bɛɛ la u se ka taa jɔ foro la bilen an kɔni bɛ laɲini kɛ aw fɛ i ka kulo bɔ an ka ɲɛmɔgɔw la u k'a lajɛ u k'an goloma gɛn nka gɛlɛya b'an bolo dɛ an ka dabaliw b'an bolo an b'a la k'olu feere k'u don kisɛ la olu tɛ se ka taa gɛn olu tɛ sɔngɔ kɛ bin de bɛ cɛ ka na di olu ma jamana in kɔnɔ bi ne hala an bɛɛ fa kelen ni ba kelen de gɛlɛya min b'an kan k'o lakali e ɲɛ i k'a lakali an ka ɲɛmɔgɔw ɲɛ pour que an bɛ se ka ko na gɛn cogo min na anw bɛ se ka don fasoko la cogo min na n y'a gɛlɛya an ma dɛ sarafu ka baara mɛ se anw fɛ yan sarafu ka baara kelen ka anw fɛ yan sisan kama daminɛna u ye gurupu dɔw wele ka bɔ masina ka na anw fɛ yan u nana ka na munumunu u donna ɲaro ka bɔ yen ka na dugu dɔ bɛ ɲaro kɛrɛfɛ ko sɔlila o bɛ anw ni ɲaroba cɛ u nana se yen min kɛ ko ɲɛma dɔw wele k'u ka saki k'u ka dan bon an b'o gɛlɛya le kɔnɔ bi ni mugu ma ci sɔgɔmada fɛ a bɛ ci wula fɛ ni mugu ma ca sɔgɔmada fɛ a bɛ ci wula fɛ an y'a dama lada fo fitiri walahi tata yɛrɛ de an bɛ ala fo ka barika tiɲɛna maa nimitɔ la anw fan fɛ yan ni ngi bɛ tari kɛ mamadu buware la a fɔra cogo na an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi na lafiya yarabi ala fɛn min ye kɛ ka jamana marabaaw ye wulikɛjɔw la bi jamana lakanabaaw k'u bɛ kɛ dɔ ka fɔ matama na yɔrɔ caman na ni ka se ka basigi sabati fɛn bi fɔ ni mara dunu u ka wulikɛjɔ k'ale bi ka ɲɛsin ninnu ma n'o tɛ a kelen bɛ bi dabu ye bi sunɔgɔtu ye jamana in lakana yarabi ala u bɛna sira o sira fɛ ala ka kan ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an balana k'a fɔ bi faransikaw ka jamana o lasigiden an balana k'a fɔ an ka jamana maa ɲɛmaw ye tile 3 de d'ale ma min bi dafa bi a ka kuso n'a ka kasa a k'olu bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ na bi o kumakan min bɛ sen na baara in yɛrɛ nana na cogo jumɛn de la min y'an ka minisiri min n'o ɲɛsina mali ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko in ɲɛnabɔli ma o ye kɛdɔ k'a fɔ abdoulaye diop ye ale b'a ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn faransi ka ministre affaires étrangères n'o ye faransi ni jamana wɛrɛ cɛw min b'o ɲɛnabɔ n'o ye Jean-Yves Le Drian a ye dɔgɔyama caman se jamana ɲɛmɔgɔw ma ka tila k'a yira k'a fɔ yɛrɛ olu ka jate la mali mɔgɔ si tɛ jamana in kunna ɲɛma t'a la wa minnu fana bɛ baara la yan fana mɔgɔ ɲɛnamaw tɛ k'a fɔ ils sont pas responsables u tɛ ko kunna danuwaw ka contingent olu ka sɔrɔsi minnu bɛ yan ko pour que olu ka bɔ a kun b'o ɲɛfɔli la o de sababu la an ye u ka lasigiden min bɛ yan an y'a wele ka sigi k'a fɔ kɛ k'a yira la k'a fɔ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw bɛ lagosi faransi ɲɛmɔgɔw fɛ n'aw hakili b'a la a wagati man jan kosɛbɛ kalo 2 ɲɔgɔn jate faransi ɲɛma n'o ye Emmanuel Macron o ye kuma ta k'an ka jamana ɲɛmɔgɔw lagosi kosɛbɛ an ye faransi ambassadeur wele yan ka kankari da ye k'a fɔ k'a ko a ma ɲɛ u k'a dabila an tɛ jɛn n'a ye
mais an ma fɛn k'o la an ye kankari dɔrɔn taw ye nin fana nana o kɔfɛ tugun donc don o don ni fɛn wulila faransi jamana ɲɛmɔgɔw b'an ka jamana lagosi de lasigiden n'a nana jamana kɔnɔ a b'a ka sɛbɛnw di jamana ɲɛmɔgɔw de ma ça veut dire k'ale olu ladɔn ni e bɛ jamana kɔnɔ aw ka jamana ɲɛmɔgɔw ko ma jamana ladɔn y'a dɔn ka lasigiden tɛ se ka sigi parce que ale tɛ jamana ɲɛmɔgɔw ladɔn o de la an ye lasigiden wele k'a f'a ye comme sisan a ko bɛ nin cogo la aw b'anw lagosi don o don aw m'an ka jamana ɲɛmɔgɔw bonya aw yɛrɛ bolo mɔgɔ tɛ sigilen Mali kunna président tɛ yen premier ministre tɛ yen gouvernement tɛ yen aw bɛ minnu ladɔn donc e ka sigi tɛ se ka kɛ yan tugun donc an y'a ɲini an ye tile 3 d'a ma k'a f'a ye bonya kɔnɔ a ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ka taa fo wagati la wagati min ni faransi y'a dɔn k'a fɔ ko jamana ye ko ɲɛmɔgɔw b'a la o kuma u bɛ se ka segin ka na an b'a ɲini fana faransi ɲɛmɔgɔw fɛ fɛn kana se an ka jamanaden minnu bɛ faransi la gɛlɛya in bɛ an ni faransi gouvernement de cɛ. ni nga bɛ tali ka Abdoulaye Diop la a fɔra cogo min na min y'an ka jamana ye jamana si tɛ se ka dankari jamana wɛrɛ ka taabolow la k'a sɔrɔ e t'o jamana den ye o jamana mara kɛcogoya t'e bolo an b'ala k'a fɔ nin kumakan min fɔlen filɛ fasoden caman yɛrɛ ye nin kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ an ka jamana a ɲɛtaa bɛ sabati sira o sira fɛ ala k'an bila o sira kan o hukumu kelen in kɔnɔna ka kɔnw ye Mali ministre ɲɛma Dr Chokal Kokala Mayiga ale tun bɛ kitakaw fɛ yen a ka kumaw sen fɛ a da sera nin wulikajɔ ninnu ma CEDEAO ka gɛlɛya ani Mali cɛ ani Faransi jamana yɛrɛ ni Mali cɛ Dr Chokal Kokala Mayiga da ma dogo a kuma la Chokal ye kuma min fɔ ye an ka ministre ɲɛma lamɛn. Sɛnɛkɛlaw minnu bɛ kɔɔri sɛnɛ ani sɛnɛkɛlaw bɛɛ k'a f'aw ye aw ni ce aw ni baraji sɛnɛkɛlaw bɛɛ président de la transition ko kan ka aw fo aw de bɛ kɛ sababu ye kɔngɔ tɛ maliyɛnw faga sisan mankan caman bɛ sur le Mali o mankan in acteur 4 de bɛ kuma a kɔnɔ o ye Mali gouvernement o ye CEDEAO ni Union africaine o ye Union européenne ani France n'a kɔladenw France n'a kɔladenw gouvernement an bɛ maliyɛnw fo ka bɔ décembre kalo 28 kana janvier kalo 28 o ye kalo kelen Mali armée ye min da terroriste kan ka u minɛ ka kɛlɛminɛw minnu bolo ni ye Mali san 10 kɛ kɛlɛ la terroriste o ɲɔgɔn ma teli ka kɛ sa kalo kelen kɔnɔ donc Mali l'armée ani cɛ ani baraji waati dɔ tun bɛ yen politique ɲɛmɔgɔ dama dama dun bɛ yɛlɛ an ka armée la ko an ka armée bɛ boli komi an ka armée ma deli ka boli minnu bɛ soldats bila ka taa kɛlɛ la u tɛ kɛlɛminɛw d'u ma olu de bɛ Mali janfa olu de ye armée janfa bi an ka kɛlɛkɛcɛw bɛ région bɛɛ la kɛlɛminɛw b'a bɛɛ bolo ka président de la transition fo o la k'a fɔ an ka l'armée peuple bi kɔ terroriste tun bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ yɔrɔ min la n'aw ye téléphone ta u ka balimaw ma u bɛ se k'a fɔ aw ye situation bɛ cogo min na bi Mali kɔnɔ mɔgɔ minnu taara ka b'u ka yɔrɔ la 300 ani 50 o de tun bɛ yen sisan 50 seginna u ka so ala barika la yanni kalo dama dama président b'a fɛ ka min kɛ ani gouvernement bɛɛ an b'a fɛ ka min kɛ ka Mali lakana 80-90% de Maliens u ka lakana pour que an se ka élection organiser o de kama an ko CEDEAO ma waati min na an bɛ ka se terroriste la waati de la u bɛ n'u pousser ka embargo ta contre Mali min tɛ sariya kɔnɔ u y'o bɛɛ ta dɔrɔn ka gouvernement in bi ala barika la gouvernement in tɛ bi maa o maa jamana o jamana n'a ko k'a bɛ transition d'Afrique ala b'u malo ka Union africaine fo a ko k'a y'a faamu k'a bɛ taa kuma CEDEAO ɲɛmɔgɔw fɛ CEDEAO wolola Mali la 1975 Musa Traoré ale ni Nigeria président Yakubu Gowon u mɔgɔw fila de y'a kuma fɔ Bamako k'a fɔ k'an ka jɛkulu dɔ dilan min bɛ se ka an ka région développer olu de y'u ka avion ta ka taa président fɛ kelen kelen k'a ɲɛfɔ u bɛnna ka don min na u y'a sigi donc Mali ni CEDEAO bɛ comme den n'a fa an bɛ ka terroriste terroriser k'an to la CEDEAO bɛ na poignarder k'an ka élection kɛ maa si se ka taa élection la mɔgɔ minnu b'a fɔ élection ɲɛmɔgɔ si tɛ min bɛ se ka élection ta k'a dugu la ni dugu tɛ min bolo dɔrɔn ninnu bɛ se ka fɔ parce que dugu tɛ Mali la Mali population majorité bɛ yɔrɔ min na o dugu tɛ yen i bɛ se ka campagne kɛ o yɔrɔ la an bɛ min fɔ CEDEAO ma anw ye balimaw de mankan de wulila an ni ɲɔgɔn cɛ mais a laban an bɛ tila k'a bɛn o de kama an tɛ fɛn jugu f'u ye Union européenne mais an bɛ min f'u ye ko waatiw yɛlɛma donna ko la ni caman ɲinɛna ko f'an k'u hakili jigi u k'a dɔn conférence dɔ kun kɛra le 15 novembre 1884 ka taa fo le 28 février 1895 u b'a fɔ a ma ko la conférence de Berlin o conférence de la u ye Afrique tila-tilaw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ san 200 bɔ o waati de la ko an ka jamana in
quoi dira France demain? M'a fait quoi hakili demina o wati temena mena Mali a ka indépendance ta le 22 septembre 1960 où Jamana doit reconnu le premier état indépendant. Donc au quota en compte ante mogoshika blal ante mogoshika préfecture ni sous-préfecture ou banao ngoma talika Mali ministre Jamana a fora to mina Jamana impasi na lafiya yarabe alaka Mali blosraka ambala ka fo hum kelingona na fasode do be munumbu yera nyininga yalma ni mbara min kele fle anga Jamana konana ulu ba fama to jumende la do ya ire ka fo kwa ni kelika kan do ya ire ka fo ni 20 min kele fle kwa ni kelimanga fotole do bo aklade anga do lame adjetimne malla ni anwe anga budget ke abo so loi de finance bita soro mayombe anga kan ni na te dafa milliard keme saba ni wala ida soro France ba de meka anwe ka o dafa Union européenne travake u fana be anga soro su be de menye si anga soro su ma war ko fanfara kalan ko fanfara ni France di ko ka bi credro américain que de droit non fait que partenaire stratégique de parce que ni Mali autorité de la transition ma ou koloshi ou bena ira diɲɛ mɔgɔ la i b'a fɔ mɔgɔ minnu ni mɔgɔ si tɛ bɛn parce que u ni danois ye ɲɔgɔn lasamasama min kɛ je pense que an bɛ yɔrɔ min na bi transition mɔgɔw kan k'u concentrer min kan o ye ka transition yɛrɛ k'a durer a janya ka bɛn kelen kan k'a fɔ a bɛ kɛ nin wagati ye a bɛ ban nin wagati in na filanan ye min ye ka baara daminɛ parce que n'an tora nin jeu de ping pong nin na fɔfɔ ɲɔgɔn kɔ na communiquéw ni ɲɔgɔn jaabiw ni ɲɔgɔn gɛn ninnu na tan o ti anw arranger parce que an de bɛ gɛlɛya kɔnɔla la san 2012 wagati la Mali vraiment bina jatigɛ wale kɛbaw bolo ani Faransi nana ka na an dɛmɛ ani ko waleya halisa an o jɛɲɔgɔnya kɔnɔna la Faransi sɔrɔsicɛ caman bɛ Mali kɔnɔ ani u bɛ ka an ka sɔrɔsiw dɛmɛ vraiment ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ ne bolo a ka fisa vraiment u k'a lajɛ ji ɲɛma jɔlen na u b'a fɔ ko an ka furancɛla fanga ma ɲɛmaw ko ils sont pas légitimes jɔn de bɛ légitimité di fanga ma n ko peuple de b'a di fanga ma bi bi na n'i ye maliden ta 100 o 95 bɛɛ ko an bɛ an ka furancɛla fanga ma ɲɛmaw dɛmɛ fo Faransi ka an bonya Faransi nana anw fɛ yan san 10 Faransi nana diɲɛ bɛɛ y'a nɔfɛ san 10 o ma se ka nɔ bɔ n'a ye Faransi ja u k'u ka minɛn bɛɛ kuru ka taa an bi balo wa Mali bi kɛ malidenw sago de a tɛ kɛ Faransi sago ye n'u m'a faamu k'u kan ka ko yɛlɛma ka na sigi de olu n'an ka jamana ɲɛmaa ka kuma n'u ka intérêt ye mun ye a ka d'u ma hɔrɔnya kɔnɔ an fana ka to an ka hɔrɔnya n'an ka danbe kɔnɔ n'u m'o faamu ko vraiment f'u k'a kɛ bagabagaliw ni fɛn non bagabagali an ka ɲɛmaa minnu bɛ yen bi plus b'u bagabaga plus olu tɛ kuma dɛ mais u ka kɛwalew b'a yirila intelligemment k'i bɛ ka min kɛ i bɛ ka k'i yɛrɛ la et c'est le mal qui retourne contre la France an bɛ situation min na ko bɛɛ bɛ da u kan kuma bɛɛ bɛ f'u ma u tɛ taa dɛ u tɛ taa o cogo la ten sɛbɛn mun nana n'u ye fo k'o sɛbɛn in de jateminɛ pour que u ka se k'a lajɛ o la n'u maloyara n'u taara mais k'a fɔ ko n'u y'an dalakɔrɔbɔ k'an fana b'u jaabi o la n'an y'o kɛ o ye baara mun ye o bɛ na ni baara tɔ la nɔgɔli de ye. U ka segin u kɔ parce que Mali tɛ Faransi contrôle la Mali tɛ Faransɛw contrôle la nka n'olu tɛmɛna ni dalaɲinini ye n'u tɛmɛna ni yɛgɛrɛlabɔli ye n'an ma farati nin ko in bɛ taa k'an bɛɛ lajɛlen bolo da et n'a dun taara k'an bɛɛ lajɛlen bolo da a da man di Faransi la a da man di Mali la. Ni tu ye fasode dɔw kan ye o kɔfɛ fasode dɔw b'u ka sira de siri ka kuma barani na an ka dɔw lamɛn. Dara Madu vraiment gouvernement bɛ mun fɔ ne hakilina m'an bolo an bɛ gouvernement de kɔ 72 heures c'est normal a ka di Faransi ma Faransi ka bɔ parce que an filɛ ye an bɛɛ indépendance donné a daminɛ depuis a indépendance fo sisan Faransi bɛ ka mun kɛ Mali ye quel représentant au Mali au Faransi malien min sigi disi gosi mais ko ne ye Faransi représentant pour la jeunesse du Mali jeunesse mun b'u ye Faransi bolo i na yiran fɛ cɛfarin foyi ma deli ka na Afrique Biton Kulubali o Damɔzɔn o Sikaso cɛbaw a bɛɛ galo Asimi ɲɔgɔn cɛfarin ma deli ka na parce que an talen t'a la ko mɔgɔ si bɛ se k'a fɔ ko Faransi ka taa an t'a dɔn ko bɛ se ka kɛ quoi hali n'an bɛ ji de min ou bɛ ka sɛnɛ don an bɛ to nin ka kelen kan ko Faransi ka taa su in na 20h 21h ne yɛrɛ bɛ tele lajɛ n'a ye Asimi fɛnɛ ja a ka démissionner sini 10h ale ni Sogɛl bɛɛ an bɛ sira min kan an kɔni t'o bila bilen jamana ko de don k'a fɔ k'an b'u kɔ k'o ka d'a ye o tɛ dɛ u bɛ sira min kan o de ka ɲi. Maliko ni an bɛ dugawu kɛ Ala ka Mali sabati Ala ka Mali dilan ka ɲaga d'an ma vraiment n ye communiqué mais a diyara ne ye bon ne ni mana dɔw yɛrɛ bɛ ne ni dɔw yɛrɛ mankan k'a la dɔw ko Faransi ka taa dɔw ko Faransi kana taa o kan ta moi-même Faransi tagali kɔni a ma diya ne ye an b'a ɲɛɲini k'a kɔrɔ ɲini k'a dɔn parce que ne ko Faransi ka taa ni Faransi taa ni ko wɛrɛ min bɔra kɔfɛ tuguni mɔgɔ wɛrɛ bɛ tila ka wuli tuguni ko an ko Faransi
président français ale fila filɛ cogo min na ne kɔni bolo vraiment France ka taa man di ne quoi. Ça c'est très bien o yɛrɛ ne ka laɲini ye au puis vive Assimi Goïta ye solution ɲɛnama don c'est très bonne nouvelle même n'i ye se kɛ ne yɛrɛ bi yɛrɛ o tɛ siɲɛ yɛrɛ tile 3 ni yɛrɛ ka jan au puis maliyɛn bɛɛ ka laɲini don dɛ a bɛɛ maliyɛn den ɲuman a bɛɛ ka laɲini don. Ne tɔgɔ Sidi Kante u yɛrɛ de bɛ k'u yɛrɛ gɛn o n'i y'a jateminɛ diɲɛ bɛɛ maa dɔ b'an fɛ yan avec tout ça an maliyɛn den tɛ se ka lakili donc Faransi tɛ se k'an nɔgɔya k'an ka sigi fana ko ka Faransi lajɛ quoi an tɛ jɛn n'a ye mɔgɔ i b'an dɔgɔya k'i to kɔfɛ mais k'an dɔgɔya k'a to yan an tɛ jɛn n'o ye. A ko taara k'an bɛɛ bolo da an bɛ yɔrɔ min sisan bi tile 3 yɛrɛ ka jan u ka taa so in na bɛɛ sini wutɛri ka sɔrɔ u y'u ka minɛn bɛɛ cɛ wa an bɛ min fɔ Assimi ye ale wo Choguel wo an bɛ ligne min kan an t'o bila bilen. ni ko bɛ tali ka fotore dɔw kana u y'a fɔ cogo min na jamana in basigi na lafiya o bɛna sira o sira fɛ bi ni fotore bɛlɛle bɛ k'i bolo mana b'o nɔfɛ an ka jamana yarabi ala k'a basigi jamana foyi tɛ se ka kɛ jamana wɛrɛ ye n'a jamana yɛrɛ tɛ jamana in basigi na lafiya o bɛna sira o sira fɛ ala k'an ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an balɔrɔ k'a fɔ bi kulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu ka baara tɛ dɔ ye dɛ ka se ka jamana kura ni ka se ka o bila sen kan an balɔrɔ k'a fɔ olu ka cɛbɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Abubakar Traoré la ale y'a yira k'a fɔ farafinna ka keleyatɔn o maa ɲɛmaaw ye bɔli min kɛ yan ni ala sɔnna ma sigafɔ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ kan ka don an ni CEDEAO cɛ fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ o kuma tigɛ maa min b'o ɲɛfɔ an ye Abubakar Traoré dɔ an ka lamɛn. Union africaine ale ye jɛkulu ye min bɛ Afrique bɛɛ de kunna ale ye Mali ka dufin ta ba la a nana Mali la yan a taara Sénégal parce que Sénégal o président ɲɛmɔgɔ n'o ye Macky Sall ye ale de kan ka Union africaine ka ɲɛmɔgɔya ta ni kalo nata in na n'ala bɛnna n'a ye donc o kɔnɔna na an jigiya b'a kan k'a fɔ Union africaine a ye dama min boloda nin ye tan Mali ni CEDEAO ɲɛmɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ la a ɲɔgɔn ye a bɛ sɔn ka ni sababu ye min b'a to Mali ni CEDEAO ɲɛmɔgɔw u bɛ se ka bɛn fɔ la ka bɛn fɛn dɔ kan min ye transition ka janya hakɛ ye. ni ko bɛ tali kɛ Abubakar Traoré la a fɔra cogo min na jamana in basigi na lafiya o bɛna sira o sira fɛ ala ka Mali bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a dɔn k'a fɔ lakɔli karamɔgɔw olu ka kolo min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a bɛ wele ko SUPESCO u ye fara ɲɔgɔn kɛ ni ka se ka wulikajɔ kɛ dɔ ka fana ye tɛmɛnin na ka ɲɛmaaya falen dɔw kɛ u ka sigi kɔnɔna na o sen fɛ maa min bɛ n'i y'a sɔrɔ ale kɛra ɲɛmaa ye Musa Koniba Kulibali a ye kuma min fɔ ye an ka lamɛn. n bɛ sénégalisme kɔnɔna la a mɛnna nka nin kɔni nin ye ko kura de dayɛlɛlen ne yɛrɛ ka vie la ne kɔni bɛ min ɲini dɔrɔn yarabi ala k'a fanga diya ka se diya nɔ n tɔɲɔgɔn minnu bɛ yen n'u danaya d'an kan u jigi bɛ se ka fa cogo min na ne b'o de nɔfɛ bon baara caman bolo kan mɛ baara min yɛrɛ bɛ yen n'o ka teli ni o de ka di mɔgɔw ye sisan o ye article 39 in de ye komi jamana cogoya ma ɲi sisan an yɛrɛ ko an ka kow ɲɛnguri fɔlɔ ni ɲɛnguri banna an bɛ ala deli fɔlɔ ala degun b'an ka jamana kan o ka wuli ka bɔ yen n'o wulila ka bɔ yen nɔ an ye kɛlɛ bila yɔrɔ min na an b'a ta yen nɔ walasa ka anciens sago d'u ma. ɲinan temu ye min ye pour que ka ba don école maîtria la ani kalan ɲuman jamana k'o sɔrɔ pour que jamana ka bɔ nɔgɔ la donc n'i y'o ta k'o lajɛ o ye thème belebeleba de ye bi donc mais an jigi falen don k'a fɔ Moulaye Koniba Kulibali a bɛna se ka an haminankow ta et non seulement SUPESCO mais aussi Mali enseignant bɛɛ et surtout an bɛ ɲɔgɔn fɛ jɛkulu min na n'a bɛ fɔ o ma syndicat de l'éducation signataire du 15 octobre 2016 a b'a jɔyɔrɔ fa ye kosɛbɛ pour que laɲini minnu bɛ yen nɔ olu ka se ka sabati pour que école maîtriw ka se ka lafiya jamana ka taa ɲɛ parce que tant que ni école ko ma sabati taaɲɛ min n'a mago b'o la siniɲɛsigi ɲuman min n'a mago b'o la o bɛ gɛlɛya. ni ko bɛ tali kɛ Musa Koniba Kulibali la a fɔra cogo min na ɲɛta min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o de y'a kun ye ka ɲɛsin an ka jamana ma yarabi ala k'a bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a dɔn k'a fɔ jiko ko fura bɛ ka sɔrɔ o la an ka jamana kɔnɔ na min ye kulu kɛrɛnkɛrɛnnen ye o baaraw bɛ kimɛ jumɛn de la bi bi na o kuma bɛlɛgɛlen bɛ minɛ ka maa min da Burema Tabalaba ale b'a ɲɛfɔ an ɲɛna an ka lamɛn. I b'a dɔn ji ni sanuya o gɛlɛyaba bɛ maliyɛnw kan o gɛlɛya ni an y'a ɲini société civile ka baara sen fɛ o gɛlɛya ka se ka nɔgɔya an bolo an y'a kɛlɛ daminɛ a mɛnna bi ko tɛ mais fɛn bɛna waati de don an y'a ŋaniya ɲinan k'a fɔ a mun ye gɛlɛya mun nana Mali kɔnɔ yɛlɛma mun nana Mali kɔnɔ o sen fɛ an y'a ɲini ni yɛlɛma bɛ kɛ CEDEAO la mun ye an ka laɲini an ka se ka a bila kɔnɔ pour que mun ye an ka hami ye mun ye maliyɛn to n'a cɛ bɛɛ ka ji sɔrɔ a sago la bɛɛ ka se ka saniya fana sɔrɔ a sago la o de y'an ŋaniya ye bon o tɛ se ka sabati tant que mun ye sariyaba ye an bɛ mun fɔ constitution tant que baara ma kɛ pour que mun an ka laɲini mun y'a ka se ka kɛ constitution kɔnɔ donc an ka baara ye mun ye an ka se k'o sabati donc o sen fɛ an ye document dɔ dilan an bɛ mun fɔ n'o de plaidoyer o ye mun ye lafasali document de don mun b'a jira k'a fɔ ji ni saniya o ye fɛnba de jamana kɔnɔ donc an kan k'a don ba la pour que an maliyɛnw an ka se ka ji sɔrɔ saniya la parce que n'i ko ji i ye fɛn bɛɛ de fɔ wari sɔrɔ sira économie santé éducation o foyi tɛ se ka yɛlɛma ni ji mais an yɛrɛ bolo an ka sariya ba kɔnɔ
a t'a la. Au-delà de ça, an ye ministre a ka baarakɛlaw an y'u rencontré ka ɲiniw fɛ. C'est vrai que baaraw bɛ ka kɛ pour que au moins mɔgɔw ka se ka lafiya. Mais hali sisan u kan ka dɔ kɛ. An y'u rencontré mun ye an hamina ko an y'a f'u ye mun bɛ document kɔnɔ. Mais mun yɛrɛ ye laban ye mun ye koloman yɛrɛ ye o ye mun fɔ ministre de la refondation de l'État ani des réserves des institutions an y'u rencontré ka document yira a la. Inga batali ka Burema Tawala Bala a fɔra cogo min na baara min b'u fɛ senga min da ka d'an ka jamana na ala ka kɛ ten n'an bɔra ye an balana k'a fɔ projet kura kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ n'i y'a sɔrɔ o ye taabolo kɛrɛnkɛrɛnlen ye ka se k'o sabati an ka jamana kɔnɔ na baara ko gɛlɛya o bɛ se ka bɔ sen na cogo min na denmisɛnnakaw sifinnakaw bɛ se ka baara sɔrɔ cogo min na a ko ɲɛmaa bɛ maa min bolo o ye Bakari Dunbiya ye baara in yɛrɛ kun ye fɛn jumɛn de ye an ka lamɛn. Ni projet ni ye projet ba de ye projet ba do mun na hakilina min bɛ projet in na o ye fɔlɔ ye projet in labɛnna cogo min o ye filanan ye minnu bɛ baara kɛ jɛɲɔgɔnya kɔnɔ projet in na o ye sabanan ye hakilina ye mun ye projet in bɛna Mali mairies de dɛmɛ ka se ka u ka vignette ko ka sinsin k'a ɲɛnabɔ ka mototigiw dɛmɛ u ka moto kana suɲɛ mais u ka vignette ta ka mobilitigiw dɛmɛ mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ transport la k'i dɛmɛ walasa gɛlɛya minnu b'o kɔnɔ k'o wuli ka bɔ yen voilà a bɛna baara caman di denmisɛnninw ma komi a y'a mɛn cogo min na u ka administrateur général ko u bɛna poste kɛmɛ de sigi sen ka Bamakɔ kɔnɔ o poste nin bɛ mɔgɔ 15 a poste kelen bɛ mɔgɔ 15 ta donc yɔrɔ o ye baara caman ye dɛ an ka denmisɛnninw bɛ yɔrɔ min na bi mɔgɔ bɛ baara la donc o tɛ filanan ye n ye min fɔ sabanan minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn o y'anw ka département ye ka minnu nana an b'u dɛmɛ an b'u accompagner donc walasa u ka fɛn entreprise in ka se ka sira sɔrɔ olu yɛrɛ denmisɛnninw de don Mali denmisɛnninw de don olu de ye nin hakilina ye ka machine dilan k'a lajɛ u ni Singapour mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan ka tɔ laɲa a laɲalen de sisan o de filɛ nin ye u bɛna to baara bɛna daminɛ donc nin fɛn ni entreprise ni entreprise ɲɛnama ba de a bɛna denmisɛnninw dɛmɛ a bɛna mairies dɛmɛ a bɛna Mali dɛmɛ ka yiriwa donc an b'u fo la k'u waleɲuman dɔn. Ni kuma tali ka Bakari Dunbiya la a fɔra cogo min na bi min ye ka dɔn k'a fɔ sifinnakaw ka se ka baarako gɛlɛya kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ na o hakilila min tali bɛ ala k'a bilo minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an balana k'a fɔ Buguninkaw fɛ yen kulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen ye an balana k'a fɔ n'olu ka baara ɲɛsinnen bɛ Mali Faransi jamana k'a tɛgɛ di ka dɔn k'a fɔ farafinna jamana dɔw min ye ka dɔn ka kulu kɛrɛnkɛrɛnlen min n'i y'a sɔrɔ o ye fondation ye an balana k'a fɔ a sigilen bɛ ye farafinna jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn k'a fɔ a ɲɛmaa Yaya Togola Buguni ni b'ale ka Mamadu Sanfu a ko ɲɛmaa b'ale bolo bi an balana k'a fɔ ale ye Buguninka ye Buguninkaw ka maire kɔrɔ tɔn min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ a b'o la politique tɔn na o ye ADP Maliba ye Buguni n'a lamini kɔnɔna na u ye wulikajɔ caman ka se k'o sigi sen kan n'o ye classe caman ye ka se k'olu jɔ kɛnɛyasow jɔr'u fɛ kalansow camanba jɔra dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen na alamisa don kɛnɛyaso kura dɔ u taara o tufa de fɔlɔ la n'i y'a sɔrɔ o biriki fɔlɔ da bereyakaw fɛ yen o sen fɛ jama ye nisɔndiyaba kɛ ni ka kunbɛli ta ni ka ɲɛsin Madu Sanfu n'a ka délégation ma o kɛnɛ kan min ye ka dɔn ka dugulabaw nisɔndiya min b'olu la baara in na dugulama dɔw b'u ka cira di an ka dɔw lamɛn. Ne ye Sayibu Sinayogo ye Danumɛri ka dangan fɔlɔ Buguni ye komini 26 de komini 26 la ni Ala y'a kɛ ko anw ka jamana o sera ka dɔgɔtɔrɔso sɔrɔ fondation bolo an k'an ka fondation fo k'a ɲɛmɔgɔ fo mɔgɔ min ye Madu Sanfu ye a tɔgɔ yɛrɛ Elhaji Yaya Togola a bɛ jɔyɔrɔ min na nin ye Ala ka jɔyɔrɔ ni Ala ka dɔ fara kan k'a sinsin Ala ka tubabuw bolo bɔ baara nin na k'a to ale yɛrɛ bolo k'a fɔ bɔ a ka di ye cogo min a kɛ ten dɔgɔtɔrɔso nin mana jɔ den kelen min bɛ kasi a kɔnɔ ni cɛ don k'o tɔgɔ da Madu Sanfu la ne bɛ jɔlen o ka ko ye ni muso don k'a tɔgɔ da muso la dɔgɔtɔrɔso nin fɛnɛ n'a jɔra k'a di aw ma mairie tɔgɔ la ka lɛriw ta u ye Danu conseil 17 tɔgɔ la ni dɔgɔtɔrɔso nin jɔra an bɛ minɛn san k'a bila a kɔnɔ an bɛ matɔrɔni ta k'a di aw ma o ye aw ka devoir ye. Ne ye jeunesse ka kumalasela ye ne ye Dirisa Jawara ye jeunesse y'a yira k'a fɔ Madu Sanfu ye an faw mana bila yɔrɔ min na an b'o dabada kɔ mɔgɔ min bɛ hɛrɛ lase ma fɛn falen o ye hɛrɛ ye o dɔgɔtɔrɔso ko a diyara n ye kosɛbɛ ɲuman falen ye ɲuman ye i ye min k'an ye a tɛ bɔ an kɔnɔ gɛlɛya bɛ fitiriwale an b'a sara ye i ka ko ko bɛ na jeunesse jɔlen don n'a ye an b'o f'i ye bi. Ne ye Manje Bagayɔkɔ de ye Beriya Dosoba de ye an ka foli bɛ se Madu Sanfu ma nin diyara anw ye a bɛnna an ma k'u ko k'u jasɔgɔ. Ne tɔgɔ ye Ɲinɛjɛ Tarawele Madu Sanfu ne la jama an b'u fo k'u waleɲuman dɔn nin diyara an ye bi fo ka n to ta n da kan Ala k'e baara taga ɲɛ. Ne ye Salimata Bagayɔkɔ ye ka bɔ Danintora kɛnɛyaso min ka jɔ nin bi ni ka jɔ Danindugu bɛɛ lajɛlen Ala k'a ni Madu to ɲɔgɔn bolo. Ni bɛn t'an tɛ nin sɔrɔ Madu filɛ nin ye n'an b'a ta an k'a ta n'an t'a ta an k'a ta Madu bɛ baara min na komini kɔnɔ a dan t'an ta nin ye dɛ Madu ye farafinna jindala yiri le ye Madu ye baara min na Buguni kɔnɔ a bɛ baara min na Gɔralo mara la ni jama ɲɛ b'a la jama t'i tulonkɛ Madu la
ne tɔgɔ ye Burama Bagayogo. Kɛnɛya damu fɔlɔfɔlɔ ye maa min nana k'o d'i ma i b'a fɔ tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na. Ne tɔgɔ ye Suwasamakɛ baara dugutigi la ciden de don. An bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don nin ko la. Yaa cogo la a y'a bonya min d'an kan dan t'a la. Ne ye Sɔri Sangare ye ka bɔ Cɛmɛna Jinɛ Mali kɔnɔ. Ala ye yɛlɛja a woloɲɔgɔn bɛɛ. Daninkaw n'i ye kɛnɛ nin kan ne ma lekɔli kɛ mais ne ni Moribo ni Jamari Kɔnɛ anw ye campagne kɛ jamana nin kɔnɔ. Ne de kɛra sababu ye ka yaya mina ka taa Gwalo mara la. L'école classée à saba a o naani jɔlen ne ka commune kɔnɔ. Miliyɔn 23 Ala barika la ma l'école kɛ dɛ mais n y'o lase n faso la. N'an ye sɛbɛn di maire dɔw ma ko k'a siɲɛ k'a wolola commune la o y'i banna. K'ale n'anw tɛ parti kelen nɔ. Anw ta dun t'o ye anw tɛ jamana nɔfɛ ko Yaya Togo la a bɛ yaala la Buguni commune kɔnɔ min na o y'o ye. A bɛ Wɔrɔbasuro fo mɔgɔ bɛɛ ko kɛ ɲɔgɔn don. Denmisɛn minnu ye balontan na jamana kɔnɔ nin bi bɛɛ y'a kalan bɔ i faso la o. Wɔrɔbasuro bɛ denmisɛnw jɛmɛ o la kupu 100. Ne yɛrɛ fana tɔgɔ ye yan ne ka commune ye Njendu ye ne tɛ commune ko la ne ta ye Marisafuko de ye dugu min bɛ ne kan min bɛ se k'a bɔ ne kan ne b'a dɔn Yaya de don Yaya ne ka dugu la don dɔw bɛ kɛ ni banabaatɔ ye sɔrɔ ye walayi a bɛ sa a tɛ se ka bɔ ka taa yɔrɔ si u tɛ kalo kɔrɔ la ni bala ye ne ka mɔgɔ sɔrɔ den na a bɛ sa a tɛ se ka bɔ ka taa yɔrɔ si ni kɔnɔ tɛ ye ka pa sanfɛ ni ne ka commune ko k'u tɛ Yaya fɛ ne bɛ Yaya fɛ fo ka n sa n b'a fɛ sabu ne b'a dɔn a bɛ jamana nin dilan walayi Ala k'a sara. Ne tun ye dugulama dɔw kan ye o kɔfɛ Musa Kɔnɛ ni bɛlɛli kama Wɔrɔbasuro Musa ka fara Saliya Kulubali kan olu yɛrɛ ye kuma ta u ye kuma min fɔ o filɛ. Ayiwa an bɛ foli di sigibaga bɛɛ lajɛlen ma ka dugawu kɛ ka ɲɛsin jamana ye Ala ka jamana ko suma an bɛ kɛnɛ min kan nin bi Buguni mara kɔnɔ an jɔra ni ɲɔgɔn caman kɛnɛ kan an bɛ beriyakaw fo ka Dano commune fo sigikafɔ n'a ma min dilan foyi tɛ se ka o dilan an bɛ na nin kaba da bi ni Ala ka jɛn nin furakɛliso in a dilen don Mali bɛɛ ma hali maa min tɛ commune in kɔnɔ i tɛna dɔ la ni ko y'i sɔrɔ i b'i furakɛ yan furakɛliso n'i y'a kelen jɔ a b'i komi i ye so jɔ Mali bɛɛ lajɛlen ye bi an bɛ tɔn min kɔnɔ o ye Alu Bɔkari Jalo ka tɔn ye ni an ko o ma ko ADP Maliba aw y'a seko min k'an ye dɔn na m'a dɔn k'a fɔ nin fɛnɛ na a bɛna seko k'an ye ne bɛ se k'a fɔ parti kelen bɛ de sera ka ni ci Dano yan n bɛ jeunesse ni musow fo o la kosɛbɛ ka se ka an ka communes jidi an kana maa lamɛn politique ko tɛ mais politique ko don dɛ ko ŋunu tɛ san sɔrɔ juru kɔ ne yɛrɛ ADP Maliba n ye secrétaire général ye Buguni yɛrɛ sous-section kɔnɔ nin ye Musa Kɔnɛ ka ye ka bɔ Buguni Hɛrɛma kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tumu Musa professeur Musa Kɔnɛ aw bɛ Wɔrɔbasuro min publicité k'a mɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛɛ ta ye faso jɔ ye dɛ. Saliya Kulubali ka don ko la mairie de an kun ye Pɔnpe Njendu commune mɔgɔw wele ka taa Pɔnpe dugu ma a tigiw ye communiqué bila k'u bɔra an ka parti la Pɔnpe wari ka ca dɛ na miliyɔn yiri ka fɛn ko k'a d'i ma o dilen e ma ko politiki ko kama ka communiqué sɛbɛn ka taa bila radio la k'i t'anw ka parti la anw yɛrɛ fana t'an ka Pɔnpe a tɛ d'i ma maliyɛn bɛɛ ko bi ko politiki mɔgɔw man ɲi a donc mɔgɔw yɛrɛ fana man ɲi e taara i ka miliyɔn yiri ka baara kɛ dugu la mɔgɔw y'i ba yira donc a laban i bɛ nkalon de tigɛ an filɛ nkalon problème de bolo Mali bɛ problème bolo nkalon problème de don. Ni ko bɛ taara i ka Musa Kɔnɛ ka fara Saliya Kulubali kan o kɔfɛ kuma dira Madu Sanfu yɛrɛ ma Yaya Togo la ni bɛ ka Madu Sanfu a ye kuma min fɔ ye o filɛ. An bɛ fɛn o fɛn ɲini Masa Rahamani fɛ o ye jamana nin ka kɛnɛya ye Ala k'an kɛnɛya n bɛ aw fo an mana kuma kama bi ka bɔ yan ka taa Buguni maa fɛn o fɛn b'a kɔnɔ ka barika da kɛ aw ye k'aw fo dan tɛ foli min na dɔgɔtɔrɔso n'a ma ban jɔ la ninnu tɛ bɔ yan an bɛna tile 45 de d'u ma mais a dɔw la kalo kelen kɔnɔ n'aw kɛra u nisɔndiyabaga ye kalo kelen kɔnɔ a bɛ ban vraiment k'aw fo. Ni ma tali kɛ Yaya Togo la Madu Sanfu a y'a fɔ cogo min na maa caman bɛ yen minnu ka nisɔnya yira la kɛnɛ in kan ye dɔw y'a yira k'a fɔ u bɛ wulikajɔ min na Buguni mara kɔnɔ bi ko jama kan ka wulikajɔ de kɛ ka se k'u waleɲuman dɔn wa k'u ye kilasi 3 k'o jɔ yɔrɔ dɔw la Mali ale ni Konowari dancɛ yɔrɔw la k'a jɔ ye k'a tɔgɔ da Alu Bɔkari Jalo la o min ye ADP Maliba ɲɛmaaba yɛrɛ ye ko i k'a dɔn k'a ko k'a bɛ ye kɛnɛ kan a ma ye kɛnɛ kan ko jamaba de bɔra yen ka taa k'u bɛ taa Alu Bɔkari Jalo yɛrɛ kunbɛn kilasi 3 k'a jɔ k'u tɔgɔ da Alu Bɔkari Jalo la ko bonyamasegin kɔni minɛ dara kɔrɔ wa k'i k'a dɔn k'a ma ye kɛnɛ kan dɛ maa caman ka fɔ la i k'a dɔn ko nin kɛra i k'a dɔn ka fɔ olu bolo taama ye dɔw bɔra Konowari jamana kɔnɔ k'u bɛna kɛnɛ kan ka n'a ɲɛ d'a kan
kama ikene kan ko de ko ngira dusuma kasaye ni na nywanaw kan nywene baraw ke bi faso ko nana yarabi ala kan nu ke bacha na mboray amita jamana ko ganana umudamele mube bolo be ankara mo gam taka Guinea Bissau jamana ka marfa chukera kunu kile gan fe Guinea Bissau jamana nyama ya so yorola asoro jamana nyama ni ministro tumenyo gonyela una poli chama fora nege kanya tan flower tula katasi nege kanya tan sabo mafukata bla nege kanya tan nani wati ula ngasela do ba jira kafo sala manganu nu atena ni fanga da firi waletewa nambore amna Burkina jamana ka sereo ministry aleni jinya tomba oni aleni lasigide sayeli kono uliye sigi ka fodoke ni Burkina famaw yi lajira dugula haliyauka chide nunu sera fena kataka boni Burkina jamana kuntiki koro ora ke mari kitisiyan kabure nambora yi jinya tomba oni ale lajere do sigi singa tene do janvier kalo klebi saban kelena ikeren kola ula jere inkeneka Etats-Unis la sigide o ma foka dia nyogona nambore amna Qatar jamana ka Qatar masakche ale tama foloke kataka Etats-Unis jamana kono tene do janvier kalo klebi saban kelena ni tunya sinya fole kabini Joe Biden sigira fangala ngani chef lan nunu ku kumenyondo Barack Obama aleka watiula asro Joe Biden alifnye jamana nyama danganyo ankara mo gonti ni soro ni kendo o damale ya foto ko na be dugo ke basigi lafiya ala ko sabati ange jamana katase jembele gele konana ka keti muraban kana be ka to ina ufe ka be fo ga be wali nyimando bi amalona ka fo duzula kawo mi ka do ka fo sana lamini ulu bare gele sigilembe ni ala sonama mi shini alamsai dozo ba mi be ni asoro masna ka dozo ba krani na mali kono bi na dogolente masikele na be wele ko amaru nyanson kulubali shini alamsa ale kumbe ka do ka fo sandro ani karandila ka o sefe san manyemau amara ka fo dugutila ka ka tase almamina ka uma dozo bawo ni ala sona ma ufra le menyo ngamaru nyanson kale kumbe shini abina folo yoro mina o e belani che badala ka batike ka sorge kunda sanga amala ka fo ni ngoni geleme wuli ka jobay ka amaru nyanson ka bismillah sandugu konena tamay kunte dorede bibina ferej mereka ngatike dozo ube wuli ka jamunu nabbi kaseka nyefolu ka timina njauke mabau anu ka nyoy kaseka dobbi wuli ka jamunu be dozo ko ere famali munu gutala ka klaka blow famali mine ko nambe dugo ke ala ka tamay ngetama kunandie tama mina ke tola fle ka ganyeta ka nyasanga jamana fantan nani bela yenema sana lamini bele le sigile menika makonola shina lamzame dugo ke Amaru Yanson ala kana na ka delegation nyuma ye ka segino nyuma ye anga jamana imbasigi chesre mimbula bi no ya kumba yara bela ka blo mine konana ka befo ka be wale nyimando la nya ke ta morke ayere ka be folita ni ka nya sibala yelema maw ya wele fambala ile feka folika la ko kera blo ni suda ko bay abe befo ka be wale nyimando ali be ka ufo ka yirawla ale de mobli dama no yara ka jema ye ka fo ka tanu ka barkada ali sisa ma chama me munu ba yirana ka fo ka me don folo kuluma nega jirustra soro nega jirustra ambisiga ka au ka bunyama segu kama bi kononton ani fla bi saba ani saba bi chacun ani nani bi doro 92 33 84 50 naija kononton fla saba saba kokura chacun nani duru ka kuncheni fuye ambe ube foka wale nyimando ni ma fenke amana bunyama choko choko avokada ka tigi saramba fu au ka folika nyuma kama ka ube foka wale nyimando ka sina lamini foku wale nyimando ku tanu ku barkada kone ko ka be ketande ka mbunya kan karama ka sina mara bele yele foku barkada si mara ka damene moti marabolo keraniana sa marabolo moti marabolo kana jena yoro fe kata masna foga na blambala na ka fo segu kanin bere yele mawfo mama bi kana me ka befo ka ufo aka bonya ula ka barkada mali kono na ko kambe ka ubala yele fokala ka kanu tambale yele nyonje mama na yibul ma fe soro do ye wuli ka jaw ke ka ba ay kuna foni soro do yan ko Bamako ka ba do ka de me ya Bamako ka irana ka fokulu etaji di ama ambe foliduma do ya irana ka fo ni ala sona manase chunani mobli nye Bamako dama uluka taji songo la beneme ka befo ka be wale nyimando ngani yana ka befo yere wa beniche ni ala sona malaka mbele le tonyo nye